Ukraine kɔnɔnako ministre Denis Monastirski a ka lasigiden fɔlɔ ani jamana ministre tun bɛ mɔgɔ 15 la minnu fagara pankuru dɔ binnen Kiev kɔrɔyanfan kɛrɛfɛ. RDC polisiw ni wulikajɔlaw karila ɲɔgɔn la u ye ɲɛjibɔ fiɲɛ fili taamakɛlaw kan ka sɔrɔdasiw ka sigi k'o fɔ Goma. Angleterre jamana fan bɛɛ la dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw ye tile 2 baara bila daminɛ sarako la min ɲɛsilen bɛ nafolo sɔrɔ baliya jiginni ma. France Marc Angel ka bɔ Luxembourg farajɛ kelenya tɔnba sariyatigɛla ye a sugandi arabadon ka bila wasabulon ɲɛmɔgɔ dankankɔrɔ Eva Kaili nɔ na n'o jalakilen don namarako wariko juguya ani ka kɛ kojugubakɛlaw ye. Australie Qantas Airlines ka pankuru min tun bɛ ka bɔ New Zealand ka taa Sydney o jigira lafiya la a ye kasara wele kɛ